سبيل إلى السلام يبريني تقطع إليك كان يبريني الوجود الذي أبنى ولايته ربي وآدم بين بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل ما شرف لا جبران لا جباو أما فوق أول مندون أو منو سؤال بنا جمانين كونو جمانين كوكا أما الله سبحانه وتعالى دلي ألك كسينا كهنا أنا كبركة جديدة ألك وكنن أو بلاجلين كان أو بسم الله أكو بلون باكونا نوي تجانيا بلون كونانا أني أنكرمو بنيوم في نوي شيخ الحسين جكتي أما فأنكرمو والسلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حكيلا دوكم تمني أني أنكرمو أنسيرا بلون كونانا إن شاء الله. أني كروفولي تشامان يفو أنكرمو أمي فيكا بلون في فاني يعني أنغا تمني كموي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد بل ما كجالون بيفو بشريف لا بارك الله بلا جرين فو مفولي بتا شريف لاني مقبا نو شريف عثمان مدن حيدر مفولي ب مال اسلام بلا جرين ان شاء الله من بكان لما ملكونو اني من بكان لما ملكوكو دم سين مقربا فولي بلا جرين ولا نمندو بلا جرين باني على يا ربي انغني سيغي على كان سبب به على كا سيغي مينا كدي علي كدي على كراي كدي ايوا انكرمون موني ان شاء الله. نعم ala ka ko ankaramogo bi blo kono ame fe ka walanda ta minka no e ka yingali useme ka tla ka jabi usorala o jabi nunu ka ke amma walanda o e fenye femi nafaka bo anka bi kosobe o de sufia sufia na fora akadu wa akabo kuma badu nga afamu akadogo beta don bekente ka fam ankara mo ame fe kado sufia min flani anana chugudi yalma mina yoruba lawa akuma na limbe qur'ane kono wa kira kuma na kanwa anga se ko don wala sa ni na nyukona chama anga se kado sufia minye anana na chugo ya min inshallah jalu mi alafu alhamdulillah rabbil alamin bi alafu bi ala wali mando anga ni blu yanke me ka krengre ka tiyani de nyafa ko nala nga tijaniya anga famu yala pour que ka nyefo kunyuma faut que tijaniya numbe ta turu femina no sufiya fo sufiya hal nakira wala na kelenye o ka famu ya ka donc ka fo o sufiya o fana nun turu le me femina o de anga islam ya bay o de anga dine donc ni ma min saraka o famu ya iba donc ka fo tijaniya te fen kurayi islam ya konala sufiya no sabatira islamia kondala ni tijaniya numbe ta turu sufiya de la sufiya dunte fen kura islamia kondala donc tijaniya te fen kura islamia kondala Allah o logique de bambolo o de koson anya bi wala nda krengre ka ke sufiya ere fen du menye atayro e figro du menye qur'ane kondala atayro yoro du menye hadisa kondala donc o de kondala doni ba kuma na sufiya ka fo nyefo chuko mimbala ukabisi nyefo chuko bafla ni koma Allahu akbar Imam Ahmad Zarruq ayafaka qawaidu konnala ako sufiya a nyefo chuko munumbala karam ko bawfe ni ya be franjonka akachani bafla ni koy femin ka chani bafla ni koy nyefo chuko katani bafla ni koy obe mugira obayra ka fo fein di kabo obayra ka fo fein abe komi ballon belebele ba ya jomo nyekro e min jole mbe yanfe e be fando de fami mbe yanfe la etoyi donc na fere ka ballon nyefo
e ɲɛ bɛ yɔrɔ min na E wala. e b'a ɲɛfɔ ni o cogoya de O ye tiɲɛ. maro ni faamuya Tiɲɛ, tiɲɛ. donc sufiya ye fɛn ye a ka bon silamɛya kɔnɔna la o de kosɔn silamɛya dɔnnibaw mana jɔ k'a mafilɛ bɛɛ b'a ye ni ye cogo dɔ de ye e b'a ye ni ye cogo min ye e b'a ɲɛfɔ n'o ɲɛfɔ cogo de ye e bɛ min dɔn a la i ye min ye a la e b'o de ɲɛfɔ o ye e ka ɲɛfɔli ye sufiya kɔnɔna la mais dɔnnibaw sigira ka nin ɲɛfɔcogo ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ye k'a fɔ fɛn kelen de b'a la ɲɛfɔli ninnu bɛɛ la i b'a sɔrɔ o de b'a bɛɛ kɔnɔ o fɛn kelen ye fɛn jumɛn ye an bɛ se k'a fɔ o de ye sufiya kisɛ yɛrɛ ye m'a dɔn ni ye n faamuya N y'a faamu. o fɛn kelen ye fɛn jumɛn ye o ye sidqu tawajjuhi ila Allah Sidqu tawajjuh. tawajjuhi ila Allah hadamaden bɛ baara o baara kɛ baara in ka kɛ i ka laɲini e ka laɲini ye min ye baara in na o ye ka ala de sewa ka ala ka diɲɛ ɲini ka baara in dabɔ ala kama k'a dabɔ ala diɲɛ ɲinini kama i m'a dabɔ i yɛrɛ kama i m'a dabɔ mɔgɔ wɛrɛ kama i m'a dabɔ mɔgɔw k'a fɔ ko karisa bɛ se nin ko la walima karisa ye nin baara kɛla ye i m'a dabɔ mɔgɔw k'i majamu i m'a dabɔ tɔgɔ ɲini kama i m'a dabɔ jamu ɲini kama i m'a dabɔ foyi kama i m'a dabɔ hali i yɛrɛ kama i y'a dabɔ ibtigha wajhillah ka ala yɛrɛ jaati de ɲini ni baara in ye donc sufiya ninnu bɛ taa turu fɛn min na o de ye ka baara kɛ ala yɛrɛ jaati kama i faamuya n'i ye sufiya bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de ye ka baara kɛ a kɛra baara sugu sugu ye seli wo sun wo jaka wo hiji wo sarakati bɔ wo ka taa bɔ i balimaw ye wo ka sinji tugu wo i b'o baara fɛn fɛn kɛ i b'a bɛɛ kɛ mun kosɔn ala ka diɲɛ i ma ala kana dimi kɔrɔ donc sufiya bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kumakan damadɔ de kɔnɔna la donc ni o ye sufiw yɛrɛ ye min fɔ sufiya ma o baara min filɛ nin ye ni o fɔlen nin ye o ta yɔrɔ ye mun ye kuranɛ kɔnɔ o ta yɔrɔ ye mun ye hadisa kɔnɔna la an tɛ taa yɔrɔ jan na ala kɛra ka hadisa sallallahu alaihi wasallam hadisa in ka jan n'u b'a wele ko hadisu jibril don min na jibril nana ala kɛra fɛ ni seyidina umar b'a hadisa lakali k'a fɔ jibril nana baynama nahnu julusun inda rasulillah olu kun sigilen bɛ ala kɛra fɛ yen nɔ hadisa in kɔnɔ ka dun kosɛbɛ a détail ka ca kosɛbɛ mais an tɛna don bɛɛ lajɛlen na an bɛ hadisa in fɔ k'a surunya a k'u sigilen bɛ ala kɛra fɛ sallallahu alaihi wasallam jibril cɛ dɔ nana olu ma cɛ in a ka finiw ka seni bien propre a selen ma u y'a ye k'a fɔ cɛ in denmisɛnninamɔgɔ don bawo a si bɛɛ finnen don cɛ in donna a y'i pan mɔgɔw kunna ka mɔgɔw sago ka taa se alakira ma kira sigilen bɛ a ka baroda la ka t'i sigi k'i tɛngun alakira la k'a kunberekun gun alakira kunberekun na k'a bolo fila da sen kan k'i sigi ni ladabu ye ka kira ɲininka ya muhammad akhbirni an al-islam a ko silamɛya ye fɛn jumɛn ye alakira y'a jaabi sahabaw bɛɛ sigilen ɲɛna a ko silamɛya ye min ye an tashhadu an la ilaha illallah i k'a dɔn fɔlɔ ko ala ye kelen ye i k'o fɔ i nɛnkun kan i k'a déclarer diɲɛ bɛɛ ɲɛna ne ye silamɛ ye wa anna muhammad rasulullah i k'a déclarer i nɛnkun kan k'a fɔ ne muhamadu ye ala ka ciden ye n'o kɛra i ka seli an tuqima sala i ka seli jɔ i ye n faamuya i ka jaka bɔ i ka sun kɛ ni sunkalo sera ni ala ye nafolo d'i ma ka maganta se k'i ye i ka taa hiji kɛ a ko nin de bɛ wele ko silamɛya tu comprends donc ala kɛra ye silamɛya fɔ an ye min fɔ an ka émission tɛmɛnen na ninnu ye lasiliw de ye silamɛya fɔra nin cogo la o kɔfɛ cɛ ye alakira ɲininka a ko alakira o tuma i ye min fɔ silamɛya ko la o ye tiɲɛ o tuma limaniya ye fɛn jumɛn ye kira ko limaniya ye fɛn min ye o ye an tu'mina billah i ka da la ko ala bɛ yen wa malaikatihi i ka da la ko ala ko mɛlɛkɛw b'a bolo wa kutubihi ala ye kitabu de jigin wa rusulihi a ye cidenw bila ka na ni kitabu ninnu ye i faamuya i ka da la ko lahara don bɛ na i ka da la ko ko kɛra ala de y'a bɛɛ latigɛ a ɲuman a n'a juguman nin bɛɛ ye fɛnw ye fɛn minnu ye danaya de ye danaya dusukun na o de ye wele ko limaniya o limaniya mɔgɔ ɲɛ t'o la
i b'a kɔlɔsi silamɛya parti la mɔgɔ ɲɛ b'o bɛɛ la n'i y'a fɔ i da la mɔgɔw tulo b'a mɛn n'i selila mɔgɔw b'a ye n'i sunna a bɛ ye n'i ye hiji kɛ a bɛ ye n'i ye jaka bɔ a bɛ ye o ye parti min ye parti min n'o dalen don kɛnɛ kan mais limaniya parti o bɛɛ dogolen don ne ka da la n ko ala bɛ yen nɔ jɔn de b'o dɔn ni ne yɛrɛ tɛ ne ni ala de b'o dɔn n ka da la n ko nin y'a ka kira ye jɔn de b'o dɔn ne yɛrɛ de b'o dɔn ka da la ko nin kitabu in k'a bɔra ala fɛ yen nɔ o danaya bɛ n dusukun de la o n'a ɲɔgɔnnaw ka da laharako la ka da la k'a fɔ ala ye ko minnu kɛ latigɛw de don ala de y'a bɛɛ lajɛlen kɛ donc o ye danayaw ye min sabatilen bɛ dusukun kɔnɔna la limaniya o ye dusukunna ko ye voilà maintenant cɛ k'a ma ko i ye tiɲɛ fɔ a ko o tuma ihsanu ye mun ye ala kɛra ko a ma sallallahu alaihi wa sallam a ko ihsanu ye min ye an ta'buda allaha ka annaka taraha i ka ala bato ka kɛ komi i ɲɛ b'a la fa in lam takun tarahu fa innahu yarak ne ɲɛ ma kɛ ala la ala ɲɛ b'i la n'i ye nin kuma in jateminɛ i b'a ye k'a fɔ silamɛya o ye farikolo ka baara ye baara kɛnɛkanda ni k'a fɔ ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah mun de b'o kɛ nɛn de b'a fɔ nɛn ye farikolo dɔ de ye ka wuli ka seli jɔ an tuqima salata ka seli kɛ a kɛcogo la mun de b'a kɛ farikolo de b'a kɛ siga foyi t'a la ka sun mun de bɛ sun kɛ farikolo de bɛ sun kɛ ale de b'a sɛgɛn fana ye ka jaka bɔ jɔn de b'a baara kɛ farikolo de bɛ nafolo ɲini ka tila ka nafolo nafakati fi sabilillah ka wuli ka taa hiji la farikolo de b'a kɛ i faamuya donc o ye farikolo la baaraw ye o ye silamɛya kɛnɛkandaw ye o ye silamɛya bɛɛ jɛ fɛn ye bɛɛ bɛ jɛ min na donc dɔnni dɔ de bɛ yen nɔ dɔnni min b'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o dɔnni tɔgɔ ko fiqhu o fiqhu ka wele kani parti in wele ko o dɔnni min b'o fara ɲɔgɔn kan k'o tɔgɔ ye ko fiqhu ye o tun tɛ alakira ka waati la o silamɛw de y'a ye ka nin parti ninnu fara ɲɔgɔn kan k'a k'a dama dɔnni ye k'a organiser k'a k'a dama kitabu ye k'a dɔnni tɔgɔ da ko fiqhu n'o tɛ fiqhu nin kɔrɔ in na o tun tɛ alakira ka waati la sallallahu alaihi wa sallam mais bi an bɛɛ dun bɛnnen b'a kan k'an ka fiqhu kalan an bɛɛ t'a kalan voilà n'i tɛmɛna o la imanu o ye dusukunna kow ye al ilahiyat wa nubuwat wa sam'iyat fɛn min dulonnen bɛ ala la ala ka mankutu i ye faamuya fɛn min dulonnen b'o mankutu la olu kalanni an n'olu ɲɛdɔnni ani fɛn min dulonnen don ala kira kow la i ye faamuya kira kow kitabu ko b'o la ko wɛrɛw b'o la fɛn min dulonnen don n ye min mɛn k'a fɔ ko lahara bɛ na n y'a mɛn ko mɛlɛkɛw bɛ yen nɔ i ye faamuya olu bɛ wele ko sam'iyatu arijinɛ bɛ yen nɔ jahanama bɛ yen nɔ o wele ko sam'iyatu k'olu fara ɲɔgɔn kan k'u tɔmɔ k'a kɛ dɔnni kelen ye k'o dɔnni tɔgɔ wele ko tawhidu walima k'o dɔnni tɔgɔ wele ko ilmul kalam i ye faamuya walima k'o dɔnni tɔgɔ wele ko usulu din i ye faamuya o tun tɛ alakira ka waati la o sallallahu alaihi wasallam o nana kɔ sanfɛ de an dun sɔnnen don k'a fɔ ko ilmu tawhidu bɛ yen nɔ an tɛ sɔsɔli k'o la an sɔnnen don ko ilmul kalam bɛ yen nɔ sɔsɔli t'o la an sɔnnen don ko fiqhu bɛ yen nɔ sɔsɔli t'o la an sɔnnen don ko hadisa mustalahul hadis bɛ yen nɔ mais est ce que o tun bɛ kira ka waati la mais a dɔnni ninnu k'a tɔmɔ alakira ka waati kow la k'u fara ɲɔgɔn kan k'a organiser ka k'a dama dɔnni ye ka tɔgɔ dɔ ta ka d'a ma i ye faamuya o bɛɛ kɛra alakira kɔfɛ de sallallahu alaihi wa sallam i ye faamuya donc islamu domaine na ani imanu domaine na an ye islamu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka tɔgɔ dɔ di a ma ka dɔnni dɔ ta ka tɔgɔ dɔ ta ka d'a la k'a wele ni o ye n'o ye fiqhu ye fiqhu tun tɛ alakira ka waati la ni nin kɔrɔ in ye voilà an sɔnna ma k'o kɛ an sɔnna ma k'a fɔ ko tawhidu dɔnni bɛ yen nɔ ni nin kɔrɔ in ye a dun nana alakira kɔfɛ de sallallahu alaihi wa sallam dɔw fana sɔrɔla yen nɔ silamɛya dɔnnibaa dɔw sɔrɔla yen nɔ dɔnnibaa baw don olu fana jateminɛ kɛ hadamaden ka baara dusukunna baara ka baara kɛ hadamaden bɛ baara minnu kɛ k'a baara ni ala dɔn siri ɲɔgɔn na k'a baara ni kɔnɔnajɛya ikhlasu siri ɲɔgɔn na i ye n faamuya o baara bɛ kɛ cogo minnu na maa minnu ye ayiwa u spécialisé o domaine na
k'o dɔnniw fara fara ɲɔgɔn kan i ye n faamuya n'o ye ihsanu domaine ye k'o dɔnni tɔgɔ wele ko tasawufu i ye n faamuya donc o de bɛ wele ko sufiya i tulo bɛ kuma la o ihsanu min ni o ye sufiw ka domaine ye sufiw sigira ka lajɛ tuma dɔ mɔgɔ bɛ baara dɔ kɛ i bɛ seli dɔ kɛ i b'a sɔrɔ i b'a kɛla mun kosɔn mɔgɔw k'a fɔ ko karisa ye silamɛ lahara don i tɛ nafa sɔrɔ la i bɛ baara dɔ kɛ ka sarakaba bɔ mun kosɔn mɔgɔw k'a fɔ ko karisa ye fonisiri ye lahara don i tɛ niyɔrɔ sɔrɔ la maa dɔ bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ a bɛ sun mun kosɔn mɔgɔw k'a fɔ k'a sunna lahara don niyɔrɔ t'a la i ye n faamuya hadamaden bɛ baara o baara kɛ n'a baara tɛ kɛ ala kama i ye n faamuya o baara n'i y'a kɛ lahara don i tɛ nafa sɔrɔ la i y'a dabɔ min kama ala ko k'ale b'o de d'i ma mɛ i tɛ ale ala sɔrɔ i t'ale ka arijinɛ sɔrɔ tile bɛ kuma la sufuw nana de k'a ese ka baara k'a ni ala kelebantiya ani kɔnɔnajɛya ani ikhlasu ka baara n'u siri ɲɔgɔn na k'u fara ɲɔgɔn kan donc k'a lajɛ dusukun kɔnɔna la banaw minnu bɛ dusukun kɔnɔna la n'o ye hasidiya bana ye n'o ye besengoniya bana ye n'o ye yɛrɛbonya bana ye n'o ye tɔgɔɲini bana ye n'o ye jamuɲini bana ye n'o ye maakɔrɔfɔ bana ye o minnu bɛ hadamaden dusukun na n'u b'a wele ko almuhlikat ni min farati a b'i halaki sufiya nana de kana o dusukun kofɔlɔ ka ko banaw bɔ a la n'o banaw bɔra a la u bɛ tila ka o remplacer ni mankutu ɲumanw ye u bɛ ka hɛrɛ kanu ni mɔgɔw ye u b'o bila kɔnɔ u bɛ majigin bila kɔnɔ i ye n faamuya u bɛ dɔnni bila kɔnɔ u bɛ muɲu ni sabali bila kɔnɔna la donc o baara minnu n'olu bɛ kɛ pour que dusukun ka ɲa fɔlɔ o de bɛ wele ko sufiya ka dusukun ko k'a jɛ ka nɔgɔw bɔ a la i ye n faamuya ka sɔrɔ ka furaw bila kɔnɔ ka dusukun ka a lajɛya ko ɲuman k'a bila sira tilennen kan o de bɛ wele ko sufiya donc ihsanu ka baara de ye o ye donc ihsanu min ni alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ ko anta abudallaha ka annaka tarahu i bɛ ala bato fɛn fɛn kɛ i k'a kɛ komi ala ɲɛ b'i la n'i y'a kɛ komi ala ɲɛ b'i la i bɛ bato i b'a kɛ ko ɲuman i b'a dilan ko ɲuman i b'a dabɔ ala yɛrɛ jati kama i t'a dabɔ mɔgɔ kama donc o dɔnni min bɛ yen nɔ k'o fara fara ɲɔgɔn kan k'o k'a dama dɔnniba kelen ye k'a bɛɛ bila bɔrɔ kelen kɔnɔna la a bilalen bɔrɔ kɔnɔ ka tɔgɔ dɔ d'a la ko a tasawufu i n'a fɔ fiqhu kɛra cogo min na i n'a fɔ ilmu tawhid kɛra cogo min na donc sufiya fana kɛra o cogoya kelen de la hali ni sufiya k'a fɔ ko tasawufu sufiya hali n'o o kalima ma fɔ ala kɛra ka waati la mais sufiya kan bɛ fɛn min ma a ka laɲini ye min ye o laɲini caman tun bɛ ala kɛra ka waati la sallallahu alaihi wasallam k'o laɲiniw de fara fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bila bɔrɔba kelen kɔnɔna la ka sɔrɔ ka o kɛ dɔnniya a dan ma k'o dɔnni k'a sɛbɛn bɔrɔ kan sisan nɔ ko a tasawufu nin de ye sufiya ye ka sɔrɔ a kɔnɔko ka ca donc an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ don a kɔnɔko bɛɛ la an y'a fɔ nin sigi fila min bɛ yen ni an y'o kɛ sisan nɔ o dabɔkun de ye dɔrɔn an k'a dɔn k'a fɔ sufiya ye dɔnni ye dɔnni min n'a nun turulen bɛ silamɛya de kɔnɔna la tuma min na jibril nana ka nin kuma ninnu ɲɛfɔ alakira ɲɛna alakira ko a ma a ko lahara sanga bɛ a ko alakira ma ko lahara sanga bɛ wuli waati jumɛn alakira ko a ma a ko e min ye ɲininkali kɛ ani ne min ɲininkara an bɛɛ ka kan o dɔnni na an tɛ foyi dɔn o la jibril k'a ma o la sa a ko o tuma la diɲɛ wuli n'o ye sa'a ye alikiyama sanga a tamasiyɛnw ye fɛn jumɛn ye alakira k'a ma a ko a tamasiyɛnw ye nin ye a tamasiyɛnw ye nin ye a tamasiyɛnw ye nin ye an tara alhufata al'urata al'alata yatatawaluna fil bunyan i ka maa senangolo maa farilangolo ni dɛsɛ b'u la olu ka ɲɔgɔn dan bagangɛnnaw don olu ka ɲɔgɔn dan sangaso jɔw la gratte-ciel jɔw la ni y'o ye don min na o ye alikiyama sanga tamasiyɛn belebele dɔ ye o kɛra bi ni maa min ye ameriki lajɛ ameriki a sigibaa fɔlɔw n'o ye indiyɛnw ye olu ye maa sugu jumɛnw ye maa lankolonw don farilankolonw don farilankolonw don samara t'u sen na i faamuya bagangɛnnaw don u b'u ka baganw de gɛn o de ka asili ye amerika minnu bɔra maa minnu bɔra Grand Bretagne ani minnu bɔra fan wɛrɛw fɛ ka na sigi olu fɛ yen nɔ olu yɛrɛ bɛɛ yɛlɛmana ka kɛ bagangɛnnaw ye i faamuya donc olu de labanna bi
ka gracielu jɔ diɲɛ kɔnɔ bi bi na a yelen do bi bɛɛ ɲɛ b'a la bi bi na kira ko ni y'o ye don min na o ye lahara o ye diɲɛ wuli taamasiyɛn de et puis wa an taara i ka muso ye ou bien i ka cɛ ye a ka jɔnmuso faamuya a ka matigi jɔn k'a ka matigi wa an tari dal amatu rabbataha jɔnmuso ka maa bange maa min ye ale yɛrɛ matigi ye n'i y'o ye don min na o ɲɔgɔn caman kɛra histoire kɔnɔna la an ka silamɛya masa minnu tun bɛ yen nɔ asrul abbasi la ani asrul amawi la u bɛ jɔnmusow de ta jɔnmusow b'u bolo la u bɛ denw sɔrɔ jɔnmusow fɛ o jɔnmusow denw olu bɛ kɛ jɔnmuso ninnu matigiw de ye parce que o denw bɛ laban ka kɛ faamaw ye u bɛ kɛ prinsiw ye u bɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye donc muso ye a yɛrɛ matigi wolo o ɲɔgɔn caman kɛra histoire kɔnɔna la alakira ka kuma ye tiɲɛ sallallahu alaihi wasallam donc jibril kelen ka nin kuma ninnu fɔ kuma min na a sɔrɔ mɔgɔw t'a dɔn ko jibril don donc jibril ye jaabiw mɛn kuma min na a wulila k'a bɛ taa a wulila a taara o bɔra jamacɛ la a ye kare fara alakira ko sallallahu alaihi wasallam sanganin kɔfɛ a ko min bɔra ka ɲininkali kɛ sa a b'a tigi dɔn o ko n'an t'a tigi dɔn a ko hada jibrilu ataakum yuallimukum amra dinikum ni jibril de a nana aw ma a bɛna aw lakala aw ka diinɛ cogoyaw la donc alakira ye sufiya min n'o ye ihsanu maqamu ye alakira y'o wele ko diinɛ an ka diinɛ parti dɔ don donc maa tɛ se ka sufiya bɔ diinɛ kɔnɔna la i ye faamuya ni komi ko ye waati ko ye n'o tɛ an tun bɛ se ka détail caman di nin ko ninnu kan wala n'i y'i ka ɲininkali kun fɔlɔ jaabi ye inchallah an karamɔgɔ sufiya in kɔnɔna na hali sisan maninfin i ye min fɔ an bɛ sali dɔ kɛ sali ninnu i bɛ taa sɔrɔ a baraji ka dɔgɔ wa a ma kɛ ala kama dɔ bɛ yen o bɛ kɛ ala yɛrɛ jati kama n'o ye sufiw ka laɲini o la o bɛ lasɔrɔ cogo di o bɛ kɛ cogo di i b'i labɛn o kɛli kama cogo di donc pour que ka mɔgɔ bɔ par exemple k'i bɔ o lahalaya dɔ la ka taa ni o lahalaya modèle la sufiw b'o kɛ ni tarbiya de ye ka mɔgɔw ka éduquer ka mɔgɔw ka lakalan ka éduquer ka tɛskiya kuranɛ b'o de wele ko a tɛskiya ka hadamaden ka jigo kolon ko ka bɔ a la ka fankolon minnu b'a la k'olu ko ka bɔ a la ka remplacer ni fɛn ɲumanw ye o de b'o wele ko tarbiya donc sufiw ka baara ye min ye i b'a fɔ dɔgɔtɔrɔ ni banabaatɔ nana ma banabaatɔ a b'a diagnostiquer fɔlɔ k'a lajɛ fɔlɔ bana min b'a la n'a y'a dɔn bana min b'a la bana bɛ yɔrɔ min na a b'a essayer k'o yɔrɔ tigɛ ka bɔ a farikolo la n'o bɔra farikolo la a bɛ na o yɔrɔ remplacer ni fɛn wɛrɛw ye min bɛ nafa se farikolo ma donc sufi karamɔgɔw bɛ komi o cogoya de maa minnu bɛ yen nɔ n'u ye hadamadenya dusukun ka dɔgɔtɔrɔ o de ye olu ye i b'a ye k'a fɔ silamɛya parti al-islam n'o ye a kɛnɛkandaw ye o tɛ occupé o la imanu limaniya parti o bɛ occupé min na dɔrɔn o ye k'a fɔ k'a dɔn dɔrɔn ko ala bɛ yen nɔ k'a dɔn ko alakira y'a ka ciden ye k'a dɔn dɔrɔn ko ayiwa yawmul kiyamatu bɛ na k'a dɔn dɔrɔn o dɔnni gansan o bɛ se ka kɛ mɔgɔ la mais tuma dɔ la i b'a sɔrɔ jigo kolon caman b'a tigi la sufiw ka baara ye jumɛn ye olu ka baara bɛ na o baara bɛɛ de kɔfɛ i kɛlen kɔfɛ silamɛ ye i kɛlen kɔfɛ munu ye mais jigo kolon minnu b'i la n'o b'a to i tɛ ala ye jango ka baara kɛ ala kama i b'a essayer k'o jigo kolonw de tigɛ ka bɔ i la i ye n faamuya k'i bila cogoya la cogoya min b'a to e ka baara bɛɛ lajɛlen na i ka lamaga bɛɛ lajɛlen na i ka baara bɛɛ lajɛlen na i kɛra fonctionnaire ye o i kɛra école karamɔgɔ ye o i kɛra commerçant ye o i kɛra wajilikɛla ye o i kɛra maa sugu o sugu ye i bɛ baara min kɛ la i ka ala ye baara in kɔnɔna la ka baara in kɛ ala yɛrɛ jati kama o fana y'a dama kalan ye o kalan min n'o bɛ kɛ sufiw de bɛ se k'o kalan kɛ mɔgɔw kunna olu de y'u spécialisé o domaine na i n'a fɔ fiqhu mɔgɔw y'u spécialisé cogo min na farikolo ka baara la tawhidu mɔgɔw y'u spécialisé dusukun cogoya la mais olu y'u spécialisé mun kama dusukun bɛ se ka dilan cogo jumɛn na pour que a bɛ baara minnu farikolo bɛ baara minnu kɛ o baaraw ka kɛ ala kama subhanahu wa ta'ala sufiw de y'u yɛrɛ bila o domaine na donc n'i bɛ fɛ k'o kɛ f'i ka tɛmɛ sufiw ka sira fɛ i ye faamuya donc sufiya ye diinɛ dɔ de ye maa tɛ se k'a fɔ n bɛ sɔn diinɛ parti dɔ ma ka tila ka ban a parti dɔ ma n'i y'o kɛ an b'a fɔ i ye nin dungɔ don baara la na usaz n'o faamuyara o kɔrɔ ko an n'a ɲɔgɔnna bɛɛ bɛ se ka kɛ sufi ye bɛɛ bɛ se ka kɛ sufi ye bɛɛ bɛ se ka kɛ sufi ye commerçant bɛ se ka k'a ye école karamɔgɔ bɛ se ka k'a ye e bɛ baara min na journaliste e bɛ se ka kɛ sufi ye sufiya tɛ k'a fɔ ko n ka n yɛrɛ bila lahalaya dɔ la n
nga ni farikolo bila lahalaya dɔ la ka gloki modèle dɔ dun kana ka apparence dɔ kɛ nan kan kunkolo kɛ cogo dɔw la i ye n faamuya ka bere minɛ n bolo k'an cɛsiri i ye n faamuya donc o n'a ɲɔgɔnnaw sufiya sirilen tɛ o la o tigi bɛ se ka kɛ sufi ye i n'a fɔ a tɛ se ka kɛ sufi ye sufiya sirilen don min na i bɛ baara min kɛ i bɛ alabato minnu kɛ alabato mana kɛ alabato suguya o suguya ye a kɛra farida alabatow ye walima a kɛra nafila alabatow ye o alabato bɛɛ lajɛlen hadamaden ka lamaga bɛɛ lajɛlen n bɛ taa n ka baarayɔrɔ la n bɛ taa bɔ n balima dɔw ye n bɛ taa bɔ n teri dɔw ye n bɛ taa mɔgɔlakalan na n bɛ taa wajiri la i bɛ baara o baara kɛ baara in bɛɛ ka kɛ a kun ye fɛn jumɛn ye baara in kun ye mun ye e ka baara in kun ye mun ye a kun ye i yɛrɛ de ye wa walima a kun ye mɔgɔw de ye wa walima a kun ye fɛn jumɛn ye baara in kun ye n bolo mun kosɔn n ka se ka ala sɔrɔ ni baara in ye n ka se ka ala la sewa ni baara in ye n ka se ka ala ka diɲɛ sɔrɔ ni baara in ye ni baara in kɛra o de kama sufiya ka parti filɛ nin i bɛ ko ko kɛ i k'a dabɔ ala yɛrɛ jati ɲini kama o baara la donc o kɛli fana mɔgɔ bɛ lakala la de i bɛ dege ala de maa minnu bɛ dege o baaraw la o de ye sufi karamɔgɔw ye donc sufiya de ye nin ye grosso modo karamɔgɔ an ka waati bɛ ka sɛnsɛn ka se kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya la minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka ɲɛdɔnni dɔn nin ko in na sabula bi jamana in bɛ yɔrɔ min na a mago bɛ faamuba la parce que kumakɛla cayara ɲɛfɔlikɛla cayara i yɛrɛ kun t'a dɔn i bɛ min minɛ ka min to walasa ni nin kumakan faamuyalenw ye ani nin kumakan kisɛmaw ye an ka se ka dɔɔnin faamuya la sufiya an bɛ min fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ tasawufu dɔwɛrɛ tɛ tasawufu ka laɲini ye min ye o ye ka hadamaden dusukun ko k'a jɛ ka dusukun ko k'a jɛ ka dusukun siri ala la ni dusukun kora k'a jɛ k'a siri ala la farikolo bɛ baara o baara kɛ baara in bɛ kɛ ala kama sufiya ka laɲini belebele filɛ nin ye donc o sirilen tɛ fini don cogo la a sirilen tɛ ayiwa taama cogo la a sirilen tɛ balo cogo la o sirilen bɛ dusukun de la maa bɛ se k'i karabate k'i cɛsiri k'i ka vɛsi don i kana ka don i ka mobili ɲuman kɔnɔna la mais sufi kangaran don sufiya tɛ apparence ye sufiya ye dusukun de ye ka dusukun ko k'a jɛ ka jogo kolo minnu bɛ dusukun na k'olu jɔsi ka bɔ a la ka remplacer ni jogo ɲumanw ye ka hadamaden kura dilan hadamaden kura min n'a ko n ko i b'a sɔrɔ ala de b'a kɔnɔ a bɛ ala de ɲinina n'a ye n'a ye baara kɛ baara in kun ye ala de ye n'a ye nafolo bɔ k'a di tɔgɔ tɛ ɲini a la jamu tɛ ɲini a la mais ala ka diɲɛ de bɛ ka ɲini a kɔnɔna la i ye n faamuya k'o mɔgɔ nasiya dilan sufiya ka laɲini belebele filɛ nin ye donc ni ala sɔnna ma nin ye kuma min n'a fɔra bakuruba la mais laɲini tɛ sufiya yɛrɛ kɔnɔna expliqueli ye an bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn de sufiya a bɛ silamɛya kɔnɔ wa walima a tɛ silamɛya kɔnɔna la pour que an bɛna kuma tijaniya min kan an k'a dɔn k'a fɔ tijaniya in ye silamɛya dɔ de ye silamɛya kɔfɛ fɛn tɛ silamɛya kɔnɔ fɛn de don naam ala ka faamuya ɲuman d'an ma n'ala sɔnna ma inshallah an karamɔgɔ an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn ni walawalali ninnu na ani kɔnɔnajɛlenya min b'i yɛrɛ kun na ka nin kuma ninnu ɲɛfɔ an bɛ ala deli arabi ala k'i kɛnɛ to amin ya rabbal alamin an bɛ foli kɔsegin ka taa aw ma aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na tijaniya bulonba kɔnɔna na sirifila jabaranin kɔnɔna kan jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan hakilila kuma minnu fɔra aw bɛɛ lajɛlen ye faamuya sɔrɔ a fɛ ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn bolo o ye an karamɔgɔ sheikh alhusein jakite an tun bɛ ka kuma min kan o ye sufiya ye sufiya ye min ye kumaba belebelew la a y'u fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔ an ye an k'a dɔn k'a fɔ ko sufiya bɛ silamɛya de kɔnɔna na an bɛ nana yen dɔɔni dɔɔni ni ala n'a kira sɔnna ma laɲini ye min ye n'o ye tarika tijani ka se ka ɲɛfɔli k'a la yanni an ka se a ma nin ye ko kumabaw de ye k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ka se k'a faamu tijaniya yɛrɛ bɔra min kɔnɔna na ani tijaniya yɛrɛ a balolen no fɛn min kɔnɔna na n'o ye silamɛya yɛrɛ kɔnɔna na mɔgɔw ka se k'o faamuya o tɛ se ka ɲɛ f'an ka tɛmɛ nin sira ninnu fɛ o la an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnya la tijaniya kalanden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka waati wɛrɛ yira n na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.